juillet kalo tile 14 san 2021 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani sanfɛ n'i ye o waati seli a y'aw bisimila. An b'an ka bi kunnafoni daminɛ ni Bafulabɛkaw ka dugu o kɔnɔna ye musomannin 3 n'u u si bɛ t'i jɔ san 4 aw bɔɲɔgɔn la u kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna ka sababuya kɛ marifakisɛ o de kɔni sera nin denmisɛn ninnu ma a kɛra juillet kalo tile 12 san 2021 a kɛra Gunfan ale sigida la Gunfan ale bɛ Bafulabɛ o lamini na nin kɛra maa minnu ɲɛna sa olu ka fɔ la ko tunkaranke dɔ ale de kɔni tun bɛ fɛ ka wulu ni ka o faga ni marifakisɛ ye o de kɔni filɛ ka wulu jesa ni ka taa se denmisɛn ninnu ma a kɛra sababu ye ni ka u kɔni jogi u y'u ta teliya la ni ka taa n'u ye Kayi lapitaniso la tunkaranke in yɛrɛ kɔni sa nin wagati in na ale kɔni bɛ lakana tigilamaw olu ka bolo kan. An ka ba Maliba ale kɔni bɛna seliba ɲɛnajɛw ni ka olu kɛ juillet kalo tile 20 nata in na san 2021 seliba kalo yɛrɛ ale ye kalo ye min ni silamɛw ka don kɛrɛnkɛrɛnnenba o ye a ye a kɔnɔna la sa silamɛw n'a se bɛ maa min ye i ka kan ka saga ni ka o faga ka o kɛ i ka saraka ye nka nin wagati in na sa denbayatigi caman de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen don ka sababuya kɛ saga ale kɔni sɔngɔ de bɛ ka yɛlɛn ka taa fɛ salon saga tun bɛ ka ye cogo min na a yɛrɛla k'a fɔ ko ɲinan saga yɛrɛ kɔni tɛ ka ye sugu kɔnɔ la wa a sɔngɔ o bɛ ka gɛlɛya don o don de ka taga a fɛ. Ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ Ɲɔnɔ ale bɛ Segu o mara la sa Segu yɛrɛ bɛ an ka jamana o cɛmancɛ bolo o fɛ waati tɛmɛnen na sa an ka karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ni donso olu kɔni tun ye bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ n'o bɛna tali kun kɛ bɛnkan min kan n'o de tun ye ka marifa ni ka o bila walasa u ka sigi ka fɔ ni ka o kɛ nin waati in kɔni na kɔni gɛlɛyaba o bɛ Ɲɔnɔ dugu o kɔnɔna la ka sababu kɛ ni maa fila ninnu u karila ɲɔgɔn na tuguni. Sogo koloma ale kilo ka kan ka feere sefa wari 460 la fɛn min ye sogobu ye sa ale kilo ka kan ka feere sefa wari 560 o la sa kalo 2 o kɔnɔna la an ka gouvernement maaw ani sogo feerelaw olu kɔni tun ye nin bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ kalo 2 kɔnɔna la a baaraw bɛ to sen na min bolonɔbila sɛbɛn n'a kɛra juillet kalo tile 6 o tɛmɛnen na an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ baloko koɲɛw ma sa ani busew u kɔni ye nin bolonɔbila sɛbɛn ni k'a kɛ nka waati tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko busew olu kɔni tun ma an ka gouvernement maaw n'u ye bolonɔbila sɛbɛn min kɛ sa u kɔni ma a labato. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Afirikikaw ka jamana o kɔnɔna la nin wagati in na halisa mankan kɔni bɛ Afirikikaw ka jamana o kɔnɔna la mankan min ni a sababu bɔra Jacob Zuma ale ka minɛni la n'a donna kaso la maa 72 olu kɔni bɔnɛna u ni na nin wagati in na a kɛra dugu min na sa o de ye u ka dugu min n'o bɛ wele ko KwaZulu Natal KwaZulu Natal yɛrɛ sa ale ye Jacob Zuma olu ka sigida maaw ye Jacob Zuma min yɛrɛ ni a donna kaso la dɔgɔkun tɛmɛnen na nin kɔni waleya ninnu bɛɛ kɛra o wagati kelen o kɔnɔna la ka kɛ ni u ka jamana ɲɛmaa ale ka kuma o kɔnɔna ye nka halisa a ko kɔni bɛ sen na. A kunnafoni datugu ni Tunisikaw ka jamana o kɔnɔna ye Tunisikaw olu kɔni bɛ ka weleweleda ni ka o bila diɲɛ seleke naani maaw ma k'a fɔ ko u kɔni mago bɛ dɛmɛ na ka kɛ ni coronavirus bana carinni ye u ka jamana o kɔnɔna la nin kuma in fɔra u ka dɔgɔtɔrɔ dɔ fɛ ni o ye docteur Yves Souteyrand na ale ye OMS maaw ka lasigiden ni Tunisienkaw ka jamana o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Tunisie maa miliyɔn 12 o de bɛ yen nɔ nka maa 100 a yirala k'a fɔ coronavirus bana bɛ ye olu la tile kelen kɔnɔ maa 100 olu bɛ tila ka tanya tile kelen o kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni de bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan n'Ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.